ani kunɲɔgɔn laban in na an y'a mɛn k'a fɔ ko Mali ka école karamɔgɔ 2 minnu ni u minɛna jɛkulu maramafɛntigiw fɛ Koro Bayangara fanfɛyɔrɔw la ani Ɲafunge ko a maa dɔw fagara ni banbanci mɔgɔ ninnu fɛ. E ye kunnafoni jumɛnw sɔrɔ a kan? I y'a fɔ cogo min na lakanabaliya gɛlɛyaw kɔni binnen don l'école karamɔgɔw kan a bɛ waati jan bɔ Mali camancɛ yanfan na a wale laban mun yɛrɛ kɛra ni a ye maaw degun kosɛbɛ o kɛra karidongo an kɔrɔ yan nɔ sɔgɔmada nɛgɛ ɲɛ 12 waati i k'a dɔn k'a fɔ ni école karamɔgɔ in kɔni kun bɔra a ka so ka taa a ka foro la n'o ye tigaforo ye walasa a bɛ se ka taa ka samiya baaraw kɛ o nɔngɔni bɛɛ lajɛlen na kulu marifatigi minnu ma lakodɔn olu kɔni nana dankari kɛ ka bɔnɛ a nin na o nɔngɔni bɛɛ lajɛlen na wale in kɔni ye maaw furugu kosɛbɛ baw n'i ye jateminɛ kɛ a école karamɔgɔ in yɛrɛ ni caman b'a wele ko Umar Gindo ale kɔni ye karamɔgɔ lakodɔnnen kosɛbɛ Bajangara dugu kɔnɔna na laminiw na nin wale in kɔni kɛra sababu ye maa caman kɔni sigalen don kosɛbɛ ɲinan kalawuli na baw a bɛ waati jan bɔ i b'a ye k'a fɔ bagaliw bɛ ta ka ɲɛsin école karamɔgɔw ma togoda caman na Mali camancɛ yanfan na kalanso minisiri ka bɔlɔlɔsiraw fana kan olu fana bɔra ni sɛbɛnfura dɔ ye ka nin wale in kɔni kɔn an bɛ waati min na sisan sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen kan nka kunnafoniya jɔnjɔn ma se ka sɔrɔ ni dangarewale tigilamaw kan. Koro n'a lamini ka taa Bayangara fanfɛyɔrɔw la maaw ye a kunnafoni sɔrɔ cogo di? Wale in kɔni ma kɛ dugu la baw sɛnɛkɛlaw caman ka seereya kɔnɔna na minnu ka foro man jan ni karamɔgɔ in ka foro la u y'a yira k'a fɔ ko fariya tigilamaw kɔni nana ka mugu wuli ka ɲɛsin karamɔgɔ in ma a ka foro kɔnɔna na ka bɔnɛ ani na o nɔngɔni bɛɛ lajɛlen na o kɔni kɛlen sɛnɛkɛla caman kɔni ka baaraw tiɲɛna bawo olu fana ye bolila ka dugu magɛn u bɛɛ lajɛlen kɔni siralen mugu cikan kɔni bɔlen Mali finitigilakaw kɔni sera dagayɔrɔ la ka na sɛgɛsɛgɛli kɛ u kɔni nana sɔrɔ tiɲɛni kɔni barika bonyana a don kɔni maa caman ka baaraw tiɲɛna o dangarewale in senfɛ a kunnafoniya fɔlɔw kɔni ŋunuŋunukan kun bɛ Bayangara dugu kɔnɔna na fo bɔlɔlɔw sanfɛ u nana ka école karamɔgɔ in yɛrɛ k'ale ja bɔ ale ni a fagara cogo min na fana k'o ɲɛfɔ mɔgɔ camanw ye ani école karamɔgɔw ka ɲɛmɔgɔyaso minnu bɛ Bayangara fana olu fana bɔra ka sɛbɛntiya ani ka nin dangarewale in kɔn.